Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacarifin an jigira kɛnɛ kan laadala jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar a bɛ jamana kunnafoni de maana duwakun daminɛ diɲɛ duguba bɛɛ la o ye ntɛnɛn ye Bamako yan an fana ka duwakun daminɛ ye ntɛnɛn ye Boubacar Sidiki fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn a kuma bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ntɛnɛn don ɔ duwakun kɔnɔ sa an bɛ sɔrɔ ka kari ɲɔgɔn na walasa a ka se ka jalatigɛ Boubacar Sidiki ni maa bɔra i ka so duguba kɔnɔ Boubacar Sidiki siraba kelen n'i y'o minɛ haraba mototigi ni senama min ye mobilitigi ye Boubacar Sidiki ka taa se wotorotigi ma nin bɛɛ lajɛlen ko ne de ta ye sira ye ne de n'a bolili ka kan n'an bɔra an ka so anw bɛ arajo jɛgɛ fɔ sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki ka sababu kɛ mun ye taa yɔrɔ jan da anw na arajo kɔ sɛbɛnfuraw bara k'an kɔnɔ lamɛnbaaw fana sigilen bɛ k'an kɔnɔ Boubacar Sidiki mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ min ye jibi ye ale sɔnni dan bɛ fɛn min kan ale de bɛ kɛ sababu ye k'an ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka ka jaw lajɛ Mamutu Surunin ale b'o ka bi sɛbɛnfura tilalen don an ni ɲɔgɔn cɛ ni jibi ko ho o y'a sɔrɔ an ko ha siga t'o la karamɔgɔ dɔ waati wɛrɛ ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin siɲɛ a bolo ko siɲɛ 400 40 ani siɲɛ 7 Amidu Keyita nin y'a ka sɛbɛnni ye Amidu ko ni bɛɛ lajɛlen tora i gɛnfɛn bolo i k'a dɔn donnatɔ a ta la siga t'a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin alimami min ye Seku Sidibe Seku Sidibe i k'a dɔn latigɛ kura la wa latigɛ y'a sɔrɔ koyi Boubacar Sidiki sabula kuma minnu bɔra da a ka wajilu dɔ senfɛ kɔrɔfɔ in kɔni a wɔlɔwɔlɔla i k'a dɔn réseaux sociaux sanfɛ faamaw y'a mɛn Boubacar Sidiki sariya dɔnbaw jango min kɔni n'o ye procureur ye pour lutte contre cybercriminalité o ye kɔrɔfɔ in mɛn a ko nin ye sariya sɔsɔba ye o kuma tɛgɛ ka da ayiwa Seku Sidibe kan Boubacar Sidiki fasiriba ko a ko avrikalo tile 3 tɛmɛnen min kɔni ye wulikajɔw ani jateminɛw ye sariyatigiw ye sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen lajɛ ni ka taa sɔrɔ k'a fɔ jɔnwala min kɔni ye Sidibekɛ ye alimami a jo t'a la wa jalaki binnen don a kan wa sariya b'a nɔminɛ fana Boubacar Sidiki sariya nɔminɛ in kɔni o taara wolo min na y'o dɔn de san 2 kaso datuguli Boubacar Sidiki k'a dɔn san 2 kaso datuguli kelen kɔni bɛ yen o juru bɛ don a la nka kelen kɔni a b'o kɛ fo ka taa fori a ma ban dɛ $1,500,000 ni 500 CFA wari a bɛ laban k'o sara i k'a dɔn tɔɲɔ kama sabula contentieux de l'État ale de y'a jira k'a fɔ ale tɔɲɔna o tuma wari min bila o ka wagande kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin dossier ninnu Boubacar Sidiki k'a dɔn jaabiw kɔni bɔra tribunal fɛ sabula ayiwa cybercriminalité min kɔni kabini avrikalo tile 10 i k'a dɔn ayiwa min ye kiiri ye min ye bolo kan i ka don kɔni kɛra sa ayiwa alimami kɔni a ka ni ani min ka kan o fɔra a ye video in yɛrɛ min n'o filmera Boubacar Sidiki a kɛra kabini janvier kalo tile 17 san 2025 sɛbɛnnikɛla ko alimami kɔni sɛbɛn kɔrɔsɔn o kuma minnu kɔni bɔra da a ka wajilu senfɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɔrɔfɔ ninnu sariyatigiw y'a jira k'a fɔ a banaminilen bɛ a jɛngɛnnen don wa a bɛ se ka maa su ka se ka jamanadenw fana su ni ka mɔɔw su ka bila ɲɔgɔn na ka jamana yɛrɛ ɲaami a ka kɔrɔfɔ in b'o kɔfɔ mun de don Boubacar Sidiki k'a dɔn sunkalo waati i k'a dɔn denmisɛn dɔw taara silamɛw don ayiwa sunkalo waati min kɔni ye sɔrɔsiya baaraw ye a kalan a n'a kɛlɛkɛcogo o b'a ka degew la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a na kɛ o lɔkɔliden dɔ de kɔni ye alimami wele k'a fɔ a ye ko ayiwa min kɔni ye sunkalo ye olu bɛ kan ka baara ni boli ni awa kɛlɛ degeli minnu kɛ sun kɔni tɛ se ka kɛ u fɛ sabula u ka karamɔgɔ yɛrɛ y'o f'u ye o k'i bɔ yen dɔ ko ale bomosi ka ja ale kɔni a ka karamɔgɔ dɔ ko f'a ka bomosi di alimami kɔni minnu y'a tɔɔrɔ o kɛra nin kuma ninnu ye a ye nin kuma ninnu de sɛbɛkɔrɔfɔ diinɛ na o tɛ kɛ o yɛrɛ k'i bɔ yen a y'a jira fana k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn bolofara min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye kamite ye o kɔni a ye danganiya minnu ni hakilina minnu da k'o sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki k'o barika bonyana kosɛbɛ a labanna tun a ko n'a fɔra alisilamɛkɛ ye i ka jamana président
président Assimi Goïta i k'o sugandi a n'ale i kan ka ale de sugandi sabula ale de alimami ale de diinɛ fɔbaa ye n'a fɔra fana i k'a dɔn jamana i k'o sugandi walima i k'a dɔn jahadi kɛlɛ i k'o kɛ waati k'i kan ka jahadi kɛlɛ de kɛ a bɔra nin kuma damadɔ in kɔni kɛra kuma bana min nin ba ye saratigiw y'a jira k'a fɔ nin kɔnnen don jamana kɔnɔ o kuma san 2 kaso datuguli san 1 a b'o kɛ kelen juru bi don a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le témoin an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko arc-en-ciel la arc-en-ciel la Mamadu Sidibe nin y'a ka fasiri awɔ ala ka muruja an kɛ arc-en-ciel don min ye Mamadu Sidibe nin y'a ka fasiri ye Mamadu Sidibe ko anw ka don kibaru tilama dɔ n'o ye journaliste dɔ ye e k'o ma minɛ ni ka taa kɔsɛbɛ kaso kɔnɔna na wa k'a ye mun kɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min maa min don a tɔgɔ de ko Aluseni Togo Aluseni Togo Canard de la Venise o directeur de publication don n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin maa kofɔlen in ka minɛ ni ka taa don kaso la ni mandat dala a kan donc ala a baara kɛlen dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na a ma bɛn don kibaru tilamaw ka jɛkuluba bɛɛ lajɛlen ma farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafoni di baro ni ka o sigi o kunnafoni di baro o sigila juma tɛmɛlen waasa min ye ɲɛfɔli ye o ka se ka kɛ maa min n'o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye maison de la presse président ye n'o ye Banjugu Dante ye ale ko jɔn ko ala min ye don kibaru tilama ye n'o ye Aluseni Togo ye min ye Canard de la Venise o ɲɛmaa don n'o y'a directeur de publication ye a ka minɛ ni ka taa datugu k'a sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye min ye kiiri tilamaw ye k'u y'a jira k'a fɔ k'a ye sɛbɛnliw de kɛ ka bila bɔlɔlɔ sira kan n'o ye internet ye k'a jira k'a fɔ kiiri min n'olu b'a la ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ bi ani kiiri taabolo minnu n'a y'i sɔnni sigi o kan k'o t'a la ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ko wa a b'a la ka sariya ni ka o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ a di tɛmɛna sira min fana fɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o y'a carinli sira ye n'o ye bɔlɔlɔ sira ye n'an k'a ma ko internet ka taa se réseaux sociaux tɔw ma o kɔni bɔ ka bin min ye i yɛrɛ jɔwakɛ ye Adama Kulubali cybercriminalité ale ye wele bila a ma Adama Kulubali kɛ Adama Kulubali jumɛn ye cybercriminalité kɛ mun b'o kɛ ne dɔgɔnin ye e dɔgɔnin tɛ cogo ayi e mun don n den don awa e ko mɔden yɛrɛ de tɛ wa i fana bɛ fɛ k'o fɛ c'est mon petit fils mɔden don n y'a ɲɛdɔn min ye Adama Kulubali ye pour le national de lutte contre la cybercriminalité n ye kuma fɔ kuma min n'a gɛlɛyala n'a yela bɔlɔlɔ sanfɛla la walima réseaux sociaux sanfɛ i b'a ye k'a fɔ ale ka baara bɛn bɛ o ma o baara o n'a sɔrɔla sariya sɔsɔ bɛ a la a kan ka bila minɛn min kɔnɔna na ale ka baara a b'a ɲɛsin o ma o kɛra sabu ye Banjugu Dante ka fɔla maison de la presse président juma tɛmɛlen conférence de presse senfɛ n'o ye kunnafoni di baro ye ni n'a bɛnna avril kalo tile 11 ma san 2025 an yɛrɛ jabalaba o ɲɔgɔn kɛ soba kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu sɛbɛkɔrɔ dayina u ni ɲɔgɔn cɛ o bi kɛ bawo min ye Banjugu Dante ye ale ko k'an kana dusu bila hakili ɲɛ an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na an kɔni ɛlɛ ni an bɛ taa min ye kiiri tigilamo ye n'o ye juge ye ka se ka to o sɛbɛkɔrɔ deli min y'anw ka maa kofɔlen ye o min ni mandat d'an b'o la ni ka o bila kaso kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ teliyala cogo min na wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Aluseni Togo ye Canard de la Venise ni o directeur de publication don k'a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ ko kɔrɔfɔ ninnu k'a don ka gɛlɛ koyi n'i y'a lajɛ kɔrɔfɔ ninnu a ka gɛlɛ wa min ye kɔrɔfɔ ninnu ye ko min ye kiiri tigilamo ka kunkanko kibaruya ye n'i ma ɲɛ a kɔ k'i bɛ a sɛbɛn walima e bɛ dɔ fɔ a la k'i kan ka wuli ka taa ɲɛɲini de n'i y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini a bɛ kɛ sababu ye fili caman bɛ yen walima fili misɛnnin caman bɛ yen e ka kisi o kɔlɔlɔw n'o kasara ma wa n'i y'a lajɛ min ye fasirikɛbaa ka fɔ ye arc-en-ciel kɔnɔ n'o ye Mamadu Sidibe ye Mamadu Sidibe ko nin min daminɛlen filɛ de ko walima ko nin kɛ tɛ fɛɛrɛ de ye waasa min ye don kibaru tilamaw ye ni ka dɔ bɔ u ka kuma cogoya la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ ko nka min ye Banjugu Dante ye ale kɔni ko min ye don kibaru tilamaw ye ko an k'an ka kuma fo k'an sɛbɛkɔrɔ kuma wa min ye kuma fana ye n'o bɛ kɛ o kan ka kɛ ni hakili ye wa min ye sariya fana ye a kan ka kɛ ka bila hukumu n'o o kadara o kɔnɔna na o ye Banjugu ka kɔrɔfɔ ye wa min ye Banjugu ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o bɛɛ lajɛlen kɔni o na sabati waasa min ye Aluseni Togo ye Canard de la Venise ɲɛma a bɛ se ka bɔ kaso kɔnɔna na cogo min na o fɛɛrɛw ka tigɛ waati ni don natɔw kɔnɔna na n'o tɛ ko n'an ko an b'a ko gɛlɛya ka taa sira dɔ fɛ k'a laban ko an na Aluseni Togo k'an n'a kun ko gɛlɛya nin ye sɛbɛn tuma min na y'a salo ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔna na Mamadu Sidibe a ka fasiri don Batiriki dibila lakari ye tantɛgɛ ma ye n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve chère
wɛrɛ Umaru Konate ni y'a ka sɛbɛn ye wagati k'i k'a dɔn ko bɛ n sɛbɛn la o ɲɛ kan ka dɔn n bilalen bɛ baara min na jamana ɲɛmaa fɛ o ɲɛ kan ka dɔn wagati k'i min ye nin minisirimuso in ye min ye ayiwa madamu Danbɛlɛ n'o ye Madinɛ Sisɔgɔ Madinɛ Sisɔgɔ wagati k'i k'a dɔn a ye waraba minɛ a kunkolo man gami sabula an ka jamana in kɔnɔ wagati k'i n'i y'a ye bi fan caman fɛ i bolokɔni ɲɛsinnen don an ka jamana ma ka d'a kan an ka jamana faamaw u mana bɛn min kan min bi kɛ i y'a dɔn Madinɛ yɛrɛ minisiri min bɛ taama kunna i k'a dɔn ale de y'o minisiri ye min fana ye directeur général des transports Mahamadu Cɔrɔnɔ Sɔ wagati k'i k'a dɔn nin kɔni kɛra wasa da ye nin maa fila bolo mobili belebelebaden minnu bɛ doni ta ni ka bɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka na n'a ye jamana kɔnɔ wagati k'i mobili ninnu dandɛmɛnen don a janya a n'a bonya wagati k'i a bi bin maa minnu ka tunɔ kɔnɔ o ye ayiwa jagokɛlaw ye sabula i k'a dɔn dakurunya kelen u bɛ na ni minɛn caman ye wagati k'i o dakurunya kelen in dun fana i b'a ye fiɲɛ caman de b'a la a ka jugu sirabaw ma a ka jugu gudɔrɔnw ma wagati k'i o fana k'i bɔ a la i b'a ye mobili ninnu n'u nana don a ɲɛso kɔnɔ minɛn dɔw de bɛ don a ɲɛso kɔnɔ n'o ye scannɛriw ye scannɛri minnu n'a sanna miliyari 5 scannɛri yɛrɛ bɛ ɲini ka dɛsɛ ni ka minɛn ninnu lajɛ wagati o kuma a ko dun bɛ cogo di min dun fɔlen don sariya la ni o kan ka kɛ o de ye mobili ninnu hakɛ de bɛ yen a bonya n'a janya wagati k'a kan ka doni min da nin bɛɛ lajɛlen hakɛ fɔlen bɛ o dɔnnen don nka i b'a ye k'a fɔ a caman b'a la u kelen bɛ ka ayiwa dɔ fara mobili bonya ni mobili janya kan waso u ka se ka minɛn caman doni minisiri kuma min ni bɛn kɛra ka minisirisow la a ye wulikajɔ bolo da maa o maa n'i ye jagokɛla ye minɛnba doninaw ani mobilibatigiw a y'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya wagati k'e ko in yɛrɛ ma daminɛ de a nana ni lafiya min ye ani ayiwa dɔnɲɛw ka baara nɔgɔyara cogo min na wagati k'a dɔn dantow la sɛbɛnnikɛla ko kɔsa in na ɲɔgɔn ye dɔ kɛra min ye ministre de transport ye Niger Burkina Senegali Kodowari ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛra fɔ Madinɛ ye jɔn ko ala anw k'u ɲɛna ko a tɛ se ka kɛ i filɛ ka nin min kɛ nin ye an yɛrɛ bɛna nin dege an ka jamana kɔnɔ sabula i k'a dɔn tamasiyɛn ɲuman don sɛbɛnnikɛla ko jɔn ko ala n'i ye ko ta k'u lajɛ a ko mankan kun cayara sabula maa minnu bɛ donibaw ta wagati k'i k'a dɔn dafanya kelen o ni minɛn min bɛna o de ka ca olu b'o kɔrɔ dɔ taa ka segin caman ye wagati k'i ka da sɔrɔ yɛrɛ kɛcogo ani wari yɛrɛ bɔta kan an dun bɛ donni minɛ ko bi ko fɛn bɛɛ lajɛlen donna bɛrɛ la gudɔrɔnw na mɛn si la douaniers ka scanneur na se ka baara kɛ wagati k'i k'a dɔn camions fana olu na se ka lafiya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la prévu kɔnɔ sɛrɛ karamɔgɔ de b'a tun kɛra a y'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a tola ten a bɛ ja tigi o ye tiɲɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko les Échos wele Fanɛ nin y'a ka fasiri ye Fanɛ ko mun Seyidu ko ko min ye wulikajɔ ye anw ka jamana ani min ye Alizeri jamana ye ko kabi kalo sale o tile 31 ka se an filɛ ni avril kalo min na o tile gale n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka drone o min n'o bɔnna Alizeri soldats fɛ k'a labin ko a ko n ko ten o n'a jala k'a bɛ se 2 n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ sibiri tɛmɛlen n'o bɛnna avril kalo tile 12 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ Mali duguba caman bɛ yen ka taa se faaba kɔnɔna ma ha ka ja Mali yɛrɛ kɔ kan n'o ye Faransi faaba ye ni o ye Paris ye bɛɛ lajɛlen maliden bɛ fan o fan fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni wulila sa ni k'i ka dusumakasa ka ko in k'a sɛbɛkɔrɔ kɔ an dusukun na ni taamaw ye ani sɛbɛnfuraw o kɛlen kɔ min ye banderolu sanfɛla o sanfɛla ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye anw ka denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye n'an k'a ma ko Conseil national de la jeunesse dalatɛli la ni bakurunba la an k'a ma ko CNJ olu de ye wele bila ka taa se mouvement bɛ yen n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun tilenna de ye cɛmancɛ fanga bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min na olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ u ka bɔ an ka se k'an ka dusumakasa u ka jira diɲɛmaa na kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Alizeri faamaw ye u k'a dɔn k'a fɔ u ye baara min kɛ jɔn ko ala a ma bɛn an ma n'i y'a ta k'a lajɛ sibiri don an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba min bɛ yen n'a bɛ wele ko centre international de conférence de Bamako i b'a ye k'a fɔ o ɲɔgɔnkɛso a kun kɛn bɛ ka jɛrɛ ye ni k'a bisimila maa caman kɔni kun n'an bɛ dɔw ta ye pankartiw ye
dɔw ta ye banderoliw ye minnu kɔni ni sɛbɛnniw kun kɛ b'a kan an tɛ jɛ maa ɲɛyɛlɛkɛ u k'i sen don an ka jamana maracogo la wa min ye anw ka yɛrɛya ye maa foyi tɛ bɔ jamana kɔ kan walima jamana denna yan k'a fɔ k'i bɛ dankari o la an tɛna sigi k'o lajɛ tuguni ko wa ko min ye Alizeri jamana ye Alizeri faamaw u k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana o tɛ u mɔmusow ka gwanforo ye wa min ye wulikajɔ ye n'u ma ɲɛ a kɔ u ka dancɛ kɔnɔna na ye wa min ye anw ka dancɛ ye fo ka na se an ka jamana caman jɛbolo ma min ye taabolo caman ye anw yɛrɛ a bɛn bɛ anw de la an k'o boloda o kɔnɔna na wa min ye anw ka dɔrɔni min n'a fana bonna ka jigin ko jɔn ko ala waati ni don nataw kɔnɔna na n'a bɔla fɛn min fɛ Alizeri faamaw o n'a bɔ a kalama bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Alizeri jamanakuntigi ye n'i y'a ta k'a lajɛ e ko ale ni u ka sɔrɔdasi ɲɛmaw hali n'a sɔrɔla u bɛɛ lajɛlen u kun tilenna ye kelen ye hakilinaw olu fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ bawo sɔrɔdasi ninnu ye anw ka dɔrɔni min bɔn k'a jigin sɛgɛsɛgɛliw bɔra ni fɛn min ye o de ye min ye jamanakuntigi ye ale kɔni bɛ jamanakuntigiya de la ye ten n'o ta tɛ ko kunna awɔ n'i ye suraka in ta k'a lajɛ surakaw ka jamana n'o ye Alizeri jamana ye u kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni n'i y'a bila u kunkolo la golo finma u kɔni u kan ka jɔnya de kɛ u ye wa k'u sɛbɛkɔrɔ ɲinɛn bɛ bawo n'i y'a lajɛ olu ka yɛrɛya u ka indépendance a bɛ sɔrɔ ka d'u ma don min kama min ye Faransi maa min b'o ɲɛmaya la donni kama o de ye Général de Gaulle ye ale kɔni y'a jira anw ka yɛrɛya sɔrɔlen kɔ jamanakuntigi fɔlɔ min sigira n'o ye Modibo Keyita ye k'a fɔ taabolo minnu n'o a kɛn bɛ k'o ta k'a fɔ k'a n'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Alizeri ma walasa a ka se k'a ka indépendance sɔrɔ ko jɔn ko ala ko n'a y'a sɔrɔ a bɛna bɔ fɛn min na a n'a bɛna janfa min boloda ka ɲɛsin faso Maliba ma ko Modibo Keyita k'a bɛ n'o ye o daminɛlen tɛ nin min ye Alizeri ye anw kɛlen kɔ k'u dɛmɛ u ka se k'u ka indépendance ni k'a sɔrɔ o sɔrɔlen kɔfɛ e ko Alizeri ma miiri sa k'a fɔ anw kɔni anw tɛ dugu wɛrɛ ni jɔn jamana tɛ koyi wa min y'u ka taabolo cɛjugu caman ye n'i y'a ta k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ o kɔni o kɛn tɛ ka golo finman jate ka kɛ foyi ye wa anw de bɛna juru la bi nin diɲɛ laban tile in na k'a fɔ maa minnu ye mara kɛ kabi Modibo Keyitaw ka waati ka na se bi ma jɔn ko ala hakilinaw ani taabolo u yɛlɛmana maa minnu n'olu bɛ ɲɛmaya la bi olu y'a jira Alizeri la anw ma kelen ɲini an ma fila ɲini anw ka jamana a ka bonya taabolo min n'o bɛ anw na n'o y'an kun tilenna ye o ka bonya aw fɛ wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen taama in n'o kun ye sibiridon wulikajɔ ye Adama Jara ale ye taamadenw dɔ ye wa sɛbɛkɔrɔ ɲinikɛla fasigɛbaa fɛ n'o ye Seydou Fane ye Les Échos to a la a y'a jira k'a fɔ Alizeri ko kangarida de bɛ ta ka ɲɛsin a ma ko wa ko min ye Alizeri ye ale yɛrɛ hakilina ye fɛn min ye k'o dɔn wa ko jamana n'o ye camancɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye Asimi Goyita Général d'armée ko misili de kan ka sigi k'a ɲɛ bɛn Alizeri ma ayi a kan'o kɛ wa ka misili sigi an ka dancɛ fana na tuguni ka ɲɛsin Moritani ma bawo jamana caman bɛ yen u bɛ ɲɛdɔnya kɛ n'u ɲɛ t'u ka dugu k'a kɛ finfinkuru ye k'a kɛ bugurumugu ayi o tɛ kɛ sa ko dɔ b'o ta ayi an zɔnmaw bɛ yen a kan'o kɛ an k'a kɛ sigi ka fɔ sa o jo t'a la o jo t'a la ayiwa awɔ min ye Adama Jara ye ale ka hakilina kɔni ye de ye o tɛmɛlen kɔ kokura i b'a ye fana k'a fɔ min ye wulikajɔw ye k'o na sabati waati ni don nataw kɔnɔna na o i b'a ye fana k'a minɛ Kayi ka taa se Ɲɔrɔ Ɲoroji Sahel Menaga Gunam ninnu jɛkulu n'o ye denmisɛnninkaw ye ka taa se maakɔrɔw ma maa si ma to kɔ baara ni wulikajɔ ninnu na wa min ye Faransi faaba kɔnɔna ye n'o ye Paris ye olu fana maaw jamanaden minnu bɛ u farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka taama bolo da Place de la République o taara ye ni ka t'u ka dusumakasa ni ka t'o sɛbɛkɔrɔ jira k'a jira k'a fɔ min ye Alizeri n'a nɔfɛmaw ye n'u bɛ sabali u k'anw ka jamana u k'a ye k'a to an bolo k'a dabila nin ye sɛbɛn sɛbɛnminɛ y'a saalo ka bɔ Les Échos kɔnɔ Seydou Fane a ka fasiri don ne ko bala cogo bɛ di waati ki ne bɛ n kele ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min i k'a dɔn n'a to a tununnen donna nka taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛf'i ye waati ki ala ye cɛnin min da san dan balo kama a tɛ sa abada sa 9 BOAD waati ki BOAD ɲɛmaa kura min sɔrɔ la waati ki k'a dɔn o tɛ maa kura ye i k'a dɔn bangi ko la min ye Ablaye Dafɛ a nomena min ye BOAD ye i k'a dɔn a ɲɛmaaba danga ale kɛra o de ye a kɛ o ye waati ki k'a dɔn jamanakuntigi Asimi Goyita y'a wele u ka ɲɔgɔn ye sabula nin danu ni ani ni bonya min dara ka di Ablaye Dafɛ ma jɔ ko a la a bɛna taa Mali jɔyɔrɔ de fa a bɛ taa faso jɔyɔrɔ fa Ablaye Dafɛ a ye faamaya caman kɛ ministre de l'économie et des finances hali n'a kundala ma janya min ye banque de développement du Mali BDM a y'o ɲɛmaaya kɛ ka sanayɛlɛba ta ka d'o ma waati ki i k'a dɔn a tun bɛ lafiyabɔ la lafiyabɔ yɛrɛ tɛ koyi
ye sabula jɛsɛ naani jamana i k'a dɔn seba minnu ye nafolotigibaw kun b'a wele kuma bɛɛ a ka taa dɔnniya ani hakilinata a journal tɔgɔ de fondement Abasiriki Ablaye Dafe kuma min n'a ni jamanakuntigi tɛgɛ cira ɲɔgɔn tɛgɛ ngami Abasiriki k'a dɔn jamanakuntigi nisɔndiyara kuma min n'a bɔra yen donnikɛla kibarumaw y'a ɲininka a ko jɔn ko Ala ale yɛrɛ Ablaye Dafe a nisɔndiyara a bɛ Ala wale ɲuman dɔn Abasiriki ka sababu kɛ mun ye nin ye danayaba de talen ka da ale kan sabula a ka taa jamana jɔyɔrɔ fa min ye jamana jɔyɔrɔ fa dama tɛ farafinna bɛɛ lajɛlen bi bangi min kɔnɔ n'a fɔra ale kɔrɔ ɲɛmaaba danga ye Mali de sɔnna jamana ɲɛmaw de sɔnna o kuma dana min dalen don a ka dulokiba min b'a kan na ani jija cogo bɛɛ lajɛlen na min kɔni ye duloki in ye k'a nɔrɔ ni k'a yelen sanga maliden bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la min ye ayiwa Asimi Goyita ye a ye ayiwa hakilina minnu b'a la a n'a kan ka dɛmɛ minnu kɛ ka ɲɛsin Dafe ma a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ Dafe n'a y'i kɔfilɛ a k'a dɔn Mali b'a kɔ ale yɛrɛ Asimi Goyita min ye président ye ale fana b'a kɔ o kuma a dalen don a la fana baara min dilen filɛ Dafe ma a bɛ s'a kɔrɔ ka sababu kɛ a ye nin ɲɔgɔnna caman kɛ kununko ni ka se bi ma an bɛ don min na ko bi Ablaye Dafe kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale nisɔndiyara a wasalen don nin ko min filɛ nin ye a bɛ dugawu ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɛmɛ ni dugawu ye walasa i k'a dɔn kunkɔrɔta ani sarayɛlɛ ka sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ wɛrɛ le fondement ne y'o bila min ye sɔrɔ de Bamako ye ne b'o ta fari maa min ka fasiri ye nin o ye Yusu Konate ye ayiwa Yusu an ka taa a tɛ bila o e bara kɛ ɲɛkɔri ye funteni bi ni k'an fa n bɛ k'a faga i ka ayiwa naam a fa an ka naam min ye Yusu Konate ye sɔrɔ de Bamako to ala nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka alisilamɛ jɛkulu n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye o bɛɛ lajɛlen jason bɛ tɔn belebeleba min kɔnɔ n'aw k'a ma ko Haut Conseil islamique du Mali n'i y'a ta k'a lajɛ e ko o ma kunnafoni di baaraw kɛ wa sibiri tɛmɛlen a kɔni a bɛ dan zanana na bawo n'i y'a lajɛ sibiri don n'o bɛnna avril kalo tile 12 ma san 2025 n b'a ye k'a fɔ min ye jamana seleke 4 kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'i b'i yɛrɛ ye maliden ye cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun b'a la k'i sɔn i ta fa bawo min ye dusumakasa ye n'o de y'an ka dɔrɔnin dɔ boli ye Aligérie faamaw fɛ ko a ma bɛn an ma min ye Haut Conseil islamique ye olu ma taama kɛ o ye barodalasigi kɛ o barodalasigi n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni u y'a ɲini sa k'a fɔ anw ka dɔrɔnin min bɔlen filɛ ka jigin Aligérikaw fɛ ko n'i y'a bila a minɛn jɛlen yɛrɛ kɔnɔ dɛ ko o kɔni o ye kɛlɛ de tigɛ a na ko nka ko min ye alisilamɛ ka baara ye o de ye dusukun mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo i b'i nɛnkun de kɛ ka maanifin fɔ ni k'u bɛn funɛ a bɛ se ka dɔgɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ min ye Haut Conseil islamique ɲɛmaaya bulon ye o ye hakilinaw de ta ni ka ɲɛsin u ma u y'a jira fana k'a fɔ min ye Aligérie ni faso Maliba ye jamana minnu don o bɛ sigiɲɔgɔnya la a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ ko min ye Aligérie jamana ye k'o kan ka anw ka ɲuman dɔ dɔn an ye koyi i n'a fɔ n da tula sɛbɛnfura kɔrɔ tɛmɛlen minnu na an y'u bɔ bolo la an y'u bɔ bolo la k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ka d'u ma ko hali n'u tun b'anw to yen fɛn wɛrɛ kama dɛ o kan ka jɛngɛ ka tɛmɛ anw kɛrɛfɛ o hakilina ninnu kama wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko Aligérie yɛrɛ ko a bɛ taa Mali dɔrɔnin k'a bɔn k'a jigin ka taa kun jumɛn kan dɛ k'u ye nkalon fɛn fɛn tigɛ k'a fɔ ko dɔrɔnin donna olu ka espace aérien kɔnɔ ni kilomètre 2 ye ko nkalon tɛmɛ t'a kan dɔrɔnin bɔnna cogo min na ani coordonnées minnu dila a bɔnna k'a to anw ka dugukolo de sanfɛla la o taabolo min filɛ nin ko n'a sɔrɔla anw ye kɛlɛkɛmaaw ye k'a minɛ a dɔnni kama ka na se bi ma ko Aligérie tɛna bɔ anw kalama o ko nka ko min ye alisilamɛya ye n'i y'o ta k'o bila ko ɲɛma u bɛ hakili de kɛ ka baara kɛ wa fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sabu ye n'o bɛ se ka dusukun fugariya i b'o taabolo n'o hakilinaw n'o taabolo ni k'o de matarafa min ye Cherif Usumani Madani Hayidara ye ka taa se a jɛ tɔw ma Haut Conseil islamique to a la u kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ Aligérie ko a k'anw bonya bi a k'anw bonya sini o de ka ɲi dɛ wa u ka dɔgɔyalima tɛ anw yɔrɔ ko wa ko min ye anw ka faso Maliba ye k'a ni bonyali ka kan wa ko olugu bɛ anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kɔ wa taabolo min filɛ nin ye k'u t'a fɛ tugun k'a mɛn u tulo la ko Aligérie nin ɲɔgɔnna waleya kolon kɛ ka ɲɛsin faso Maliba ma tabarikala nin ko sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ min ye Yusu Konate a ka fasiri Bɔnsigi i tɔn ka Tezara premier min an ka segin ka na o bɛ bɛn karamɔgɔ tɔgɔ ne ko bala cogo bɛɛ di
wagati ni ne bɛ bolo buwa ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'interdit de Bamako Bamako n'a lamini kibaruyaw wagati k'i k'a dɔn sɛbɛnfura in bi ko m'u bila boli la sabula nin y'a bolo ko siɲɛ 940 ani siɲɛ 7 maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Eric Modi Koita Eric ko a ko yalima bingani wali wa tari to tiɲɛ ni ka ɲɛsin chômage SA ma n'o fɔra jamana cakɛda min n'ale jɔlen bɛ jiko la wagati k'i jamana den bɛɛ lajɛlen ka ji saniyalen sɔrɔ robinet ji wagati k'i k'a don cakɛda in don mɔɔw bi fɛn fɔ u ti caman don a la wagati k'i k'a dɔn chômage n'i ye hakilinaw ta k'a lajɛ ale yɛrɛ bi sɔrɔ min kɛ ji feereli yɛrɛ la miliyari 100 ani 8 ni miliyɔn 200 n'a kunkan fɛ wagati k'i ka wari yɛrɛ min bi bɔ a bolo fana ka don minɛnw ni taabolo la miliyari 100 ani miliyari 40 ani 4 miliyɔn 481 a n'a kunkan fɛ wagati k'i n'i ye nin wari in da k'a lajɛ majɛba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula sɔrɔ o ti bɔli kɛ jango ka se i k'a dɔn minɛnw an'u mago ɲɛ kow ma wulikajɔ la jateminɛw na kiliyan maa 800 i ka dɔn robinet b'olu de fɛ yen wagati k'i ji min n'o hakɛ bɛ bɔ mètre cube la o ye miliyɔn 195 n'a kunkan fɛ o de bɛ sarisari wagati k'i k'a dɔn ayiwa min ye robinet juru n'i y'a tugu ɲɔgɔn na wagati k'i k'a dɔn a bɛ yanni Faransi sɔrɔ sabula kilomètre 900,000 o de juru bɛ ɲɔgɔn na ka taa wagati k'i baarakɛla min bɛ chômage la maa 1000 ani maa 500 wagati k'i k'a dɔn chômage a woyolen bɛ kosɛbɛ sabula kabini août kalo san 2010 i b'a ye min ye a ka wari sɔrɔta ye k'a yɛrɛ k'i jɔ n'a ye wagati k'i yɛrɛ jɔ n'a ye nka n'i ye ji feere ta lajɛ ji bi d'a ma hakɛ min na a bɛ di perte de la perte wagati k'i chômage bɛ perte min kɛ ji feereli la sabula a bɛ taa ji ta ayiwa dugukolo a dumayɔrɔ de la ni ka na n'o ji ye wagati k'i minɛn minnu bɛ don a la ni wulikajɔ ni baara minnu bɛ kɛ wagati k'i a tɛ boli kɛ ngo n'a ta bɛɛ min kɔni ye to a tiɲɛ ye min ye ayiwa kumabana minɛnw ye wagati k'o de bɛ senna ka ɲɛsin chômage ma o ma daminɛ bi kabini dara tile wagati k'i b'a ye k'a fɔ ŋunuŋunukanw ni nkalon caman bɛ yen a ko wulikajɔ dun kɛlen don kɔsa in na min bɛ se k'a to k'o bɛɛ lajɛlen bɛ don bɛrɛ la maliden caman ka eau potable sɔrɔ eau potable in sɔrɔli de ye gɛlɛya ye minɛn min ani fɛn minnu bɛ don a la n'a fɔra k'o wari ka bɔ a bɛ tila ka di an ma sɔngɔ min na o ɲɔngirilen don wagati ko kuma hakili jagabɔ kan ka kɛ min kɔni bɛ se k'a to k'o ɲɛna dɔn cogo min faamuyali bɛ na o de ɲɔgɔn tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ interdit Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tun kɛra interdit Bamako ne y'o bila arc-en-ciel ne b'o o ta Ala ka n'i y'a ta k'a lajɛ AES nin y'a ka fasiri ye AES ko ni gɛlɛya bɛ sojɔlaw dala bi dɛ masɔn fara sotigi kan i b'a ye k'a fɔ min ye nɛgɛ minnu n'an b'o san k'o to an ka sow jɔtɔla la n'o ye bâtiment ye i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ usine minnu b'o fana dilan olu de t'a la ka sariya ni ka a labato k'a bɛ waati jan bɔ an ka minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ jagoko ani usine ko ma n'o ye Musa Alassane Jalo ye fulakɛ a kun ye kangarida kan ta ka ɲɛsin usine ma wa min ye DGCC ye waati yɛrɛ tɛmɛlenw na a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa fɛnw bɛɛ lajɛlen ni k'a jateminɛ jateminɛw kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye usine tigiw o kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nɛgɛ ye jɔn ko Ala o bɛ n'a dilan ka bɛn ni sariya bolo min n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna na misali n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fer 8 ye jɔn ko Ala fer 10 a fɔ 8 o de b'a la ka feere fer 10 nɔ na bi fer 8 o de b'a la ka feere fer 10 nɔ na e kɔni i bolo a jɛ sisan fer 8 i b'a fɔ ko fer 6 wa fer 6 yɛrɛ o tunulen don o kɛ bɛ ko nɛgɛjuru o ye nɛgɛjuru de ye n'i bɛ sin ka o ta k'o kari k'a da ɲɔgɔn na naam wa min ye fer 10 fana ye o de b'a la ka feere fer 12 o fana jɔyɔrɔ la o nɔ na kosɛbɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ i y'a dɔn ko n'i ye u lajɛ u janyaw an'u kunbaya cogo sariyaw de bolo d'an bɛ a kan ka minnu labato bawo n'i y'a lajɛ janya yɛrɛ la 12 mètres o kɔni o bɛ mètre 11 ni tilala bi o 12 o ma dafa o de b'a feere mɔgɔninfin ma 12 o
sɔngɔ dilan wa min ye fɛri witi fana ye n'i y'o fana lajɛ o ma dafa ko bawo disi n'i y'o lajɛ n'i y'o fana o suma o bɛ t'i jɔ mɛtiri 8 ani tilala o disi o fana ma dafa min ye Mamadu Kuyate ye ale ingénieur en génie civil ale y'o maa ye a kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin ye suɲɛli da kelen ye di wa ko min ye kalabanciya ye k'o de ɲɔ ɲɛ bɛ nin usine tigi ninnu fana fɛ k'u b'a la ka kuma dumanni de fɔ jabaraniw ni arajo la ka taa sɔrɔla minisiri ye kɔrɔfɔ min bɔ ka bin u t'a la k'a kelen labato ni o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ nin damanda mana fara ɲɔgɔn kan e taalen bɛ nɛgɛ sanni hakilina min ye k'a fɔ a dilan bɛ k'a janya kɛ min ye a n'a kunbaya n'a m'o bɔ n'a donna bâtiment na n'o hakilina ye ka taa sɔrɔ a kɛn tɛ ka o hakilinaw bɛɛ lajɛlen labato ko yalima o bâtiment o bɛ bi wa o tɛ bi o de ye bi ne bâtiment caman bɛ yen bi o jɔlen bɛ sin ka kɛrɛ jɛngɛtɛ o y'a ɲuman ye n'o tɛ a bɛ sin ka i jɛngɛ dɔrɔn ka sin k'i yara duguma ten wa ka taa sabu kɛ nɛgɛkolo minnu n'o b'a la ka dilan anw ka usine tigiw fɛ o nɛgɛw de kɔni t'a la ka sariya ni ka a labato min ye ministre de l'industrie du commerce Musa Alasani Jalo o yɛlɛma bala a bɛna sigi ka ninnu filɛ o ka waleya cɛjugu la wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ a y'o to fatirikɛla y'o tɔgɔ to bɛrɛ la k'a jira k'a fɔ o fana o kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin usine minnu filɛ nin ye ko minisiri kan ka wuli k'i jɔ k'i ɲɛ bilen de bɔ ka juu la ni maa min bɛ yen n'i ka usine n'a tɛ se ka nin nɛgɛ ninnu n'o ye fer à béton ye n'a tɛ se ka sariya bɛɛ lajɛlen labato a kunbaya a n'a janya k'o bɛɛ lajɛlen k'o hakɛw sabati k'a bɛɛ lajɛlen de kan ka datugu nin ye kosɛbɛ sɛbɛnna y'a salo ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔna na AES a ka fasiri n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant fasiri kɛ b'a to a de ko Yusufu Kamara ko Bakasiri k'i k'a dɔn tiɲɛ maa fɔ o tɛ ko duman ye sabula tiɲɛ bi fɔ saya kelen kɔfɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita Bakasiri k'i a fa de to a ye ko Bouakari tiɲɛ tabaw IBK b'a la a dɔnni wɛrɛ b'a la ani minnu di ba la Bakasiri k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye gɛlɛya ye a wulilen don bi e ko Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn a ba sinamuso e ko a ma taa ayiwa bɔgɔ jeni ka di sabula tiɲɛ ko kuma min bi sen na a bɛ waati jan bɔ Bakasiri k'i k'a dɔn ɛlɛ ni sariyatigiw k'u da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ nin ko in a mɛnna ŋunuŋunu na o Bakasiri k'i nka ko in kɔni a bɛ ne ka sɛbɛ sɔrɔ sabula min ye musokɔrɔba in ka fɔ ye i k'a dɔn ayiwa Bouakari Ibrahim Bouakari ta jamanakuntigi kɔrɔ a wolofa de to a ye ko Bouakari ala ka hinɛ a na Bouakari kun ye baarakɛla trésor public la kadiri kun don Bakasiri k'i k'a dɔn a bɛ faatu waati min i k'a dɔn du damadɔ ani hɛrɛ damadɔ kun b'a bolo a y'a sɛbɛn sabula maa kalannen don Bakasiri k'a kan ka tila cogo min na Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ bɛ so min kɔnɔ a tun bɛ so min kɔnɔ ayiwa min ye a yɔrɔ Sebenikɔrɔ so wɛrɛ b'o fana kɛrɛfɛ Bakasiri k'a kun y'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita bɛ so min kɔnɔ o ye IBK ta ye min ye ayiwa a banicinin o denw sabula den saba bɛɛ lajɛlen bɛ olu bɛ balo la npogotiginin fila Bakasiri k'i k'a dɔn olu balolen don a jirala k'a fɔ du kelen dɔ in o y'o fana ta ye nka min kɔni ye kunnafoniw ye Bakasiri k'i k'a dɔn musokɔrɔba kɔni a ko kabini saya kɔni kɛra fo ka taa fɔ ayiwa bi min kɔni ye kow ye a ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu ale denw olu niyɔrɔ ye min ye Bouakari ka tiɲɛ na Bakasiri k'i k'a dɔn tɛgɛ ma se ka d'a kan a na kɛ Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ na ni ka yafa k'a ma du in bɛɛ ale kɔni y'a bɛɛ lajɛlen salo sabula sɛbɛnfuraw a y'olu jira k'a fɔ a bɛɛ y'ale ta ye Bakasiri k'i nin kuma in kɔni i k'a dɔn kuma man di ka sababu kɛ mun ye Bakasiri k'i maa min fatura n'a fɔra ko tiɲɛ ko kuma jan ko maa min kɛra ayiwa jamanakuntigi ye nin kuma in ka kunna o ye kunna da ye nka kuma a ti ɲɛfɔli kɔ n'a ma fɔ ɲɛ tɛ sɔrɔ a la musokɔrɔba in kɔni y'a jira n'o ye a banicinin in kɔni y'a jira kabini Ibrahim Boubacar Keita masa kabini a ma se bi ma olu ye fɛn bɛɛ kɛ u y'u sen don k'u bolo don ka mɔɔw bila k'a wele k'a deli a bɛna taa i dɔgɔninw ka tiɲɛ d'u ma i k'a dɔn i bɛ dugukolo min kan ani dugukolo dɔ in a bɛɛ lajɛlen t'i ta ye u ko k'u sera ayiwa sirifokɛ yɛrɛ ma min ye Usumani Madani Serifa Ayidara
o sɔrɔ o ma o ka taa kuma fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye musokɔrɔba ye a ko a sera su ala baya ye Hayidara ma a y'o ci IBK ma i dɔgɔninw i k'a don ni yɔrɔ d'u ma dugukolo ko t'i la Bɔgasiriki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko kiiritigɛlaw kɔni a t'an bɛɛ da olu ɲɛ kɔrɔ n'a sɔrɔla Bɔgasiriki i k'a dɔn ayiwa fa in Bubakari ye sɛbɛnni min kɛ ka bila k'a fɔ o ye tarafatani i y'a dɔn ko tɛsama i y'a dɔn ko o n'a sɔrɔ ye n'o kɔni jɛrɛya sɔrɔla Bɔgasiriki a bɛ kɛ ko ye sabula ayiwa hali avocat min ye ayiwa sɛbɛn asafurula notaire min mana kɛ k'a sɛbɛn dilan Bɔgasiriki olu bɛɛ lajɛlen na kungo sɔrɔ sabula musokɔrɔba in kɔni y'a jira k'a fɔ sɛbɛnfura min ni o kɔni bɛ yen o tɛna kɛ tiɲɛ ye cɛkɔrɔba yɛrɛ min sɛbɛn n'o ye Bubakari ye IBK yɛrɛ a fa ye sɛbɛnni min kɛ a na kɛ i k'a dɔn o kɔni maralen bɛ fa dɔ fɛ walima o ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi boli la karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara l'indépendant ne y'o bila n tɛgɛ don ne sababu bɔ sababu dɔ k'a ma ko les échos les échos Aminata Tera nin y'a ka fasiri ye ko min ye ɲamakɔrɔ kuranin ye dɛ Bamakɔ dafɛ kin dɔ don i b'a ye k'a fɔ min araba tɛmɛlen n'o bɛnna avril tile 9 ma san 2025 a kɔni a kɛra don ye don min n'a bɛ to maaninfinw hakili la bawo min ye denmisɛnnin kamalenin bolobolo dɔ ye san 23 ale y'a banni de fa la hawla wala n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maa kofɔlen n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin maa dɔ bɛ yen ale kɔni denmisɛnnin yɛrɛ n'o ye kamalenin ye san 23 a tɔgɔ de ye ko cɛkɔrɔ Fanɛ o b'a wele ko Levier i b'a dɔn Levier tɔgɔ ninnu tɔgɔ da bɛ maa na ko Levier a tɛ ɲuman kɛ so kɔnɔ ne m'o f'e de yan duguba kɔnɔ den Levier papa papu mami papisi mami joli bijou papu kɔni o bɔ a la awɔ munna munna cogo di ko ne ka musokɔrɔba tun bɛ n wele ten de e ye den jɛlen jogo ye ne la wa nin de ye kuma tiɲɛ ye sisan kɔni y'i da lɛfɛ kan jɛ i fasa an bɛ papu in de don ayiwa ka f'i fasa an bɛ foyi tɛ papu in kɔ ayiwa naamu nka papu dɔw bɛ yen olu ye sanayɛlɛ ye o ye anw de ye minisiri kɔrɔ papu e t'o fɔ mun na sa o kuma kurukaden ma de wallahi Bamakɔ ka den ka wolo Bamakɔ ka kalan kɛ Bamakɔ ka tila ka bɛɛ da u maa damadɔ bɛ yen o yarɔ kamalenin dɔ fana bɛ yen a tun bɛ bɔ Kɛnsabugu a tɔgɔ ye di Kulubali f'a bɛ douane na i ka mɛn DG kɔrɔ ma wa Isa Kulubali ayi DG kɔrɔ jumɛn ye ala a tɔgɔ ye di n'a tɔgɔ ɲini k'a f'i ye o ayiwa il était à Kayila Kulubali le douanier la ninnu ye Bamakɔ ka denw de ye ka wula u caman bɛ yen il y a des cadres valables exception bɛ yen o exception bɛ k'i fɔ ne y'a Bamakɔ grandi à Bamakɔ ka tila ka kɛ sɛbɛkɛla ye o ma fili u yɛrɛ ma voilà o sɛbɛkɛla caman bɛ yen nka ja tun bɛ f'e ma ko papu mɔrɔ papu fasani kalo b'i da ayiwa naamu ne ka musokɔrɔba ye cili min danga ni n ko n b'a dan a jaga la a jaga dan n den kan a bɛ sa a kun ti f'e ma ko papu de i fasa bɛ o min ye les échos ye les échos Aminata Tera ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin denmisɛnninlaka in ye cɛkɔrɔ Fanɛ n'a bɛ wele ko Levier donc ale kɛra a banni sata ye min n'o bɛ wele ko Fati wa n'i y'a lajɛ nin kɔrɔfɔ in baara jugu in kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Abibata Kɔnɛ ye ale y'u sigi ɲɔgɔn ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin ko in bɛ kɛ donni min kama ka bɛn avril tile 9 ma san 2025 ale kɔni ye kamalen ye a nacogo ma ale jago ye a nana ka n'i jɔ ten gilakasa i b'a ye k'a fɔ ayiwa komi a n'a hakiliw tun tɛ ɲɔgɔn fɛ walima a tun kɛn bɛ ka ɲɛnaminifɛn ta wa n'i y'a lajɛ e ko a yɛrɛ fa o ma ko in ni k'a sɛbɛntiya wa min ye falikɛla in fa ye a y'a jira k'a fɔ ko kamalen banijini ko kabi a kɔni bɔra Sevare ni ka sen tun du in kɔnɔna na ani banijini in ma se ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ a n'o kun fɛ bɛɛ ɲamakɔrɔ kuranin na ayiwa Bamakɔ dafɛ quartier in dɔ don
min ye fa ye ale y'a jira k'a fɔ min ye levier ye n'o ye cɛkɔrɔ Fane ye k'a bɔlen Sevare ka na bawo ale y'a ye min kɛ ani baninjini t'a la ka bɛn min kɛ k'ale ko a ma k'a ka segin ka taa Sevare tuguni bon o y'a sɔrɔ a kun bilala ka taa a ye san 1 kɛ o san 1 dafalen de kɔ a nana faaba kɔnɔna na o faaba kɔnɔ sigi o de taara wolo nin na n'o de ye baninjini k'o faa min ye o sigiɲɔgɔnmuso ye n'o ye Abibatu Kone ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye maa ye ale b'a ye doni min kama ale sigala a ma ale kɔni teliyala sa k'i ka da suwa ni ka bɔ ni ka taa i sigi fan wɛrɛ fɛ kelen ni fila a ma sanga janba sɔrɔ ten ale ye kulekan de mɛn k'ale y'a fɔ cɛmisɛnninw ɲɛnɛ kare kɔnɔna na sa a ye taa an ka so kɔnɔ a ye taa lajɛ n'a sɔrɔla fɛn min bɛ yen ko bawo ko n ye kulekan dɔ mɛn n t'a dɔn a bɔ n bɛ fa min fɛ olu bɛ taa waatini min kama olu taara sɔrɔ a tilala baara la kaban a ye baninjini a y'o kantigɛ ka sɔrɔ ka muru turutura fa wɛrɛw fɛ ni ka bɔ ka tɛmɛ n'a yɛrɛ min ye Abibatu Kone ye o min y'u sigiɲɔgɔnmuso ye ale kɔni ko sa k'ale wele bila faamaw ma ka taa ci fɔ ye waasa olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ maa kofɔlen n'o ye cɛkɔrɔ Fane ye n'a bɛ wele ko levier a ka se ka ɲini tɛgɛ ka da kan kun min ye a bila nin na a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko la min ye a yɛrɛ fa ye n'o ye banbatɔ ye cɛ ye o kɔni y'a jira sa ko min ye levier ye jɔn ko ala levier ale kun kɛ mɛ maa ye so kɔnɔ maa dɔ min n'a kun bɛ kɛlɛ tigɛ kosɛbɛ wa kɛrɛnkɛrɛnyala min y'a baninjini ye k'a n'o kun tɛ bɛn hali kelen o de kɛra sabu ye sa min ye maa caman ye minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Ɲamakɔrɔ kuranin ma olu kɔni caman bɛ kamanagan kɔnɔ bi o kɛn bɛ k'a jira fana k'a fɔ ni maa kofɔlen a ka ɲini a ka jɔ sariya tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ani hakɛ min ka kan ɲɛgili la o ka ta ni ka d'a kan ninnu nana k'u bɛna a ko lajɛ u nana sɔrɔ a taara o awɔ a bɛ minɛ o a ma bɔ Seware de yan u ka yen yɔrɔ jateminɛ a tɛ taa ye o a bɛ ti dogo Bamakɔ dafɛla in dɔn a bɛ ye o adamaden ɲama tɛ to yen ala k'a don mɔgɔw gɛrɛgɛrɛ la amina yarabi nin kun ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ les Echos kɔnɔna na Aminata Tere a ka fasiri Bakari Sidiki n kan bɛ Mohamed de ma Mohamed Kulubali ka taa se i k'a dɔn Musafa Jɔp ninnu bɛɛ lajɛlen Bamakɔkadenw ye u ye kalan kɛ ka kalan ɲɛ sɔrɔ ka tila ka kɛ baarakɛla ye a maa tɔ ka ca dɛ n da tɛ s'a bɛɛ ma a ka ca dɛ nka aw papu halisa wa yafama Bakari Sidiki waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a bila yan an bɛ foli ta ka ɲɛsin major ma ka na après i tɛ gendarmerie la ko in dabila cɛnin o ne tɛ yɛrɛ siran kun dɔn major je suis au garde à vous ma tɛ ko ninnu dɔn bilen koyi a fɔ a ye ko bɛ garde à vous la major Umaru Danbele an b'a fɔ ka na waati dafara anw bɛ wuli Burapele n'a jɛɲɔgɔnw farikolo ɲɛnajɛ olu bɛ n'u sɔn ni don kan tɔw m'a don su in na 20h segin bɛ kɛ nin kelen kan 21h30 ne bɛ segin ka na i k'a dɔn min ye bamanankan jɛmukan ye k'o bolo da min ye Madani Ture ale bɛ fɔ ne kɔ ni ala sɔnna sini sɛbɛnfura kuraw bɛ bɔ an bɛ yɛkɛnɛ kan k'olu lakali Jibisɔn tun bɛ fiɲɛ tulukala la min ye jaw ye o tun bɛ Mamutu bolo waati kɔni a dafara cap kosɛbɛ wa salam